n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲumandɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari Sidiki jamana kunnafoni a b'o de sɛbɛn san daminɛ ye bi ye Bouakari ni ma fili san daminɛ ye tile fɔlɔ di gafe fɔlɔ de bɛ daminɛ 2026 nka m'o de ma n b'a fɛ k'o de fɔ san 2026 a gafe fɔlɔ Bouakari o ye bi ye Bouakari k'a dɔn foli ani tanuni lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu cɛman ni musoman denmisɛn ani maabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kunnafoni gafe laadala jɛmu dɔn anw fɛ yan Bouakari k'a dɔn jamana kunnafoni min bɛ sɛbɛn sɛbɛnnikɛlaw fɛ anw yɛrɛ ka sɛbɛnnikɛla tɛ an ka ɲinini tɛ min ma sɛbɛn an bɛna an sigi k'o de lakali Bouakari k'a dɔn a la fiɲɛ tɛ ban hadamadenya ko o ko n delila k'a f'i ye n'i ye kilisi di maa min ma Bouakari n'a ye kilisi in fɔ kan wɛrɛ la min tɛ bamanankan ye a kilisi tɛ minɛ Bouakari o bɛ mun jira i k'a dɔn ka bɔ kan dɔ la ka taa kan dɔ la ni dɔɔni ma jɛ dɔɔni na yɛlɛ a kan n'a sɔrɔla o kɛra an fɛ Bouakari Sidiki hakɛto ɲini ni ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma an b'u sagoya de la dɛ nin bɛɛ lajɛlen baara ɲuman ɲɛɲinitɔ Bouakari i k'a dɔn e to a la technicien to a la ne yɛrɛ to a la radio jɛgɛfɔ ɲɛmaaso to a la n'a sɔrɔla an ka keleku kɛn bɛ ka yɛlɛma a kan ka sɔrɔ an seko tɛ yafa bɛ deli Bouakari k'a dɔn ka dugawu k'an ye an juru bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye nin ye bi don k'a ye e ko k'a fɔ mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ fɛn dɔw kɔfɛ o kɔni o jɛlen don e k'an ka yafa ɲini minnu fɛ i y'o dɔn jɔnni MCA Mamutu naam ne ko bala tɔgɔ bɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le progrès ɲɛta nin y'a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 30 ani siɲɛ 3 Bouakari k'a dɔn maa min ye nin sɛbɛn taalen ɲɛfɛ ne tɔgɔ in da i tulo kan a ko jamanakuntigi san yɛlɛma o san yɛlɛma jamanakuntigi b'a ka hakilina ani foli ta ka ɲɛsin jamana denw ma ɲinansa daminɛ san 2026 i k'a dɔn a ye laada tile sabula a kumana jamana kolobaw ani hakilina minnu b'a a yɛrɛ la ni ka ɲɛsin jamana ma a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn min ye kɛlɛ Asimu Goyita min ye dasukalo tile 31 maa min n'a ye kɔrɔfɔta a n'a ka général Jala a ko a bɛ dugawu don kɛ a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoman maa minnu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ jamana kɔ kan ka taa se k'i ɲininka dunan minnu b'an fɛ yan foli fɔlɔfɔlɔ o ye dugawu ye ka kɛ ka ɲɛsin cɛw ni musow ma minnu ye ɲangata sɔrɔ dakabana balawu min n'a b'an ka jamana nɔfɛ minnu y'u ni fili jamana ka se ka kisi a ko i k'a dɔn jamana tɛ ɲin'u kɔ yanni diɲɛ wuli cɛ minnu b'a la n'u bina Bouakari Sidiki a bɛ dugawu don kɛ minnu jogina u n'u ka denbaya i k'a dɔn ɛlɛn ni dugawu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ wa jamana tɛ ɲin'u kɔ don kelen da kelen sabula bɛnkan ni hakilinaw faralen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn u ka dɛmɛ u n'u ka kɔlɛ président Asimu Goyita a ko san dɛmɛnen min ye san 2025 ala kana a ɲɔgɔnna san wɛrɛ jira an na Bouakari Sidiki k'a dɔn a kɛra gɛlɛya ye a kɛra makari ye a kɛra nk'i ɲininka ayiwa ko caman ye sabula ko dama min dara ka Mali sɛgɛrɛ Bouakari Sidiki ni malidenw ka limaniya kun tɛ ni malidenw yɛrɛ i k'a dɔn u ka ala minɛ ani yɛrɛ minɛ kun tɛ a ko an bɛ kuma min na sisan b'a sɔrɔ an t'o la ale Asimu Goyita tɛ dɛ a ko a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin malidenw ma maliden bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin gɛlɛya in bɔlen don fan minnu fɛ a dɔnnen don a dabɔra a kama tajiko gɛlɛya kana an kun ka kari ɲɔgɔn na a dabɔra a kama min ye gɛlɛyamisɛnninw ye ani dugusiraw tigɛli nin bɛɛ lajɛlen ye dabangama ye nka min ye an ka jamana ye i k'a dɔn jamanadenw ye faamuyali min kɛ Asimu ko a ko dan t'u la n'o y'i bɔ yen jamana jagokɛlaw min ye chauffeur ye i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka fo tajiko gɛlɛya min wulila Bouakari Sidiki i k'a dɔn ni jamana jagokɛlaw kun ko an ka nafolo bi tiɲɛ wa anw di t'a bilen a ko a kun ti ɲɛ ni chauffeur fana kun ma sɔn ka mobile boli i b'a ye k'a fɔ a kun ti ɲɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen jɛnna min ye jamana ye tajiko a gɛlɛya bɛɛ nka a kana tigɛ pelenketew a k'u ni foli ka kan Bouakari Sidiki a ko i k'a dɔn diɲɛsɛgɛnna ni seba bɛ jamana minnu ye minnu b'an juguya la Bouakari Sidiki olu ye dabalijugu fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa sabula u ye nkalon ni namara
kɛ ka mɔɔw siran ka mɔɔ papa maliko banna mali bɛna daji Boubacar olu y'o nkalon n'o namara min kɛ a bɛna taa an du balolen bɛ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a k'i k'a dɔn malidenw y'o yɔrɔ fana faamu o k'i bɔ yen lakana bolo kan Boubacar k'a dɔn awa min ye Bamaji kɛwale u kun bi fara ɲɔgɔn kan yɔrɔnin kelen ka taa dugu kelen mɔmɛ ci walima ka kan kelen di Boubacar k'a du dɛsɛra o dabali a n'o ŋaniya sɔrɔla an ka sɔrɔsiw la sabula marifatigiw Boubacar olu bi kɔn ka wulikajɔ min kɛ o kɛra sababu ye lakana kana fa bɛɛ lajɛlen la nka Boubacar i k'a dɔn ayiwa yɛrɛfasu o mugu t'a yɛrɛ ni na kelen kelen minnu bɛ bali ka cun nin bɛɛ lajɛlen waati nin fana bi ban o k'i bɔ yen Mali a n'a teri jamana minnu bɛɛ Burkina Faso Niger Boubacar olu ye fara ɲɔgɔn kan ba min kɛ AES sigili la Boubacar o ɲɔgɔn dɛmɛ a n'o hakilila taa ɲɛ o baara ka ye kɛnɛ kolojala ka don o don o k'i bɔ yen Boubacar k'a dɔn bɛnkan minnu kɛra Mali fɛ ni o de ye DDRI Boubacar n'o ye hali bi bɛn ni kelenya ka sabati Boubacar k'a dɔn ne tun bɛ kɛlɛ la n bɔra n nana jamana kɔnɔ Boubacar k'a dɔn o bi banba o bi sinsin a ka di jamanaden fɔn fɔn ye k'a fɔ de e bɛna fara jamanaden ɲuman tɔ kan ɛlɛ ni i bisimila o k'i bɔ yen Boubacar k'a dɔn don kelen da kelen Assimi Goïta a ye min bila nin bɛɛ ɲɛ o de ye nafolodun ani kɛrɛfɛ mɛriw Boubacar a k'o kɛlɛ kɔnɔ o ti bila dɛ sabula dɔ ka dulɔ min dɔ ka t'o ŋanagana k'a fɔ o t'i ɲɛ bilen jamana in kɔnɔ Boubacar fɔn fɔ fɔra waridunko kɛlɛ la ani nafolodunko kɛlɛ la o bi banba jamana sariya bɛn kɛra minnu ka jamanadenw sigira ka minnu fɔ Boubacar k'a dɔn o de bi taama sa o de bi tɛnku o k'i bɔ a la Boubacar san 2026 i k'a dɔn ale danganiyalen don n'a ye a dalen don a la gɛlɛyaba min bɛ n'o ye kuranko gɛlɛya ye o bi duga Boubacar an ka jamana ka wuli ka jɔ kura o daminɛtɔ don min ye usine kuraw ye ka taa se baarabolo kuraw ma min ye denmisɛnw ka baarako ye a danganiyalen don n'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sabula gouvernement ye taafan kura sɔrɔ a ye fiɲɛ bɔ da sɔrɔ min b'a to nin ko bɛɛ lajɛlen bi dilan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le progrès kɔnɔ ɲɛta karamɔgɔ Daba Tunkara le progrès an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Abdoulaye Jara nin y'a ka fasiri ye Jarakɛ ko min ye wulikajɔ ye halisa sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni siga kɛn bɛ u ma walima siga kɛliw la ka tɛmɛ waati kɔrɔlen tɛmɛnlenw kɔnɔna na k'o tun b'a fɛ ni ka fanga senkɔrɔma cɛ ni hakilina ni taabolo dɔw ye i b'a ye k'a fɔ e ko olu damadɔ ma gɛn kɔsa in fɛ halisa wa k'u tɔgɔ jɔsi ka bɔ sɔrɔdasi jɛkulu la yanni o t'a fɔ cogo ye ka sɔrɔdasiya haramuya fo ka diɲɛ wuli o ti don a la a bɛ fɔ ten de aradiye o de k'i gɛn fo ka wulu gɛn i nɔfɛ mais comment nin kɔni n'an b'a fɔ k'an ka kuma tɔtɔ la o min sɛbɛnna k'a fɔ o kuma n'a fɔra k'i gɛnna k'i tɔgɔ jɔsi ka bɔ papier sanfɛ o kɔni o banna ye o tɔgɔ yɛrɛ jɔsili tɛ dɛ hali zorobilen duloki o min ni sɔrɔdasi fini ka surun n'o yer'i kana i ta fila ni tila o tɛ donsoya kɛ tugun ayi bilen naam min ye officier Kassim Goïta ka taa se Fode Maliki Sisoko ma ani Mustafa Jakite ninnu kɔni u gbɛra ka bɔ anw ka tenni na ka sabu kɛ u yɛrɛ ka wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ min n'a tun b'a fɛ ko siga kɛn bɛ u la n'u tun b'a fɛ ni ka dankari kɛ cɛmancɛ fanga a fanga na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye colonel major Kassim Goïta sécurité d'état o ɲɛmaakɔrɔ don ka taa se min ye colonel Fode Maliki Sisoko ale ye Kidal gouverneur kɔrɔ ye fo ka taa se commissaire principal de police Mustafa Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigakɛla u la k'a fɔ k'u yela fɛn dɔ la fɛn min kɔni n'a tɛ sɔrɔdasiya taabolo a t'o maana dosariya sɛbɛn minnu b'a kɔnɔna na n'an b'o wele ko statut règlement militaire a b'o bɛɛ lajɛlen ni ka o kɔlafɔ n'i y'a ye ko k'u lagosiliya o taabolo o bɛ fɔ an ka sɔrɔdasiw de ka kɛnɛ o kɔnɔna na kosɛbɛ n'i bɔra o sinzan kɔnɔna na yalima ko cogoya wɛrɛ tɛ wele i la wa fasirikɛbaa ka fɔlɔ l'indépendant kɔnɔ n'o ye Abdoulaye Jara ye a y'a jira k'a fɔ nin maa saba u ka gɛn i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ sigila sen kan minnu tun b'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni maa saba ka taabolo sigakɛla la k'a fɔ hakilina minnu kun t'an bɛ u fɛ hali n'a sɔrɔla u m'a dankɛnɛmaya a ko bɛɛ lajɛlen a ka ɲinini k'a sugu dɔn conseil d'enquête o sigila sen kan ni ka se k'a ko ni k'a sɛgɛsɛgɛ novembre kalo o tile 17 san
2025 ka taa se décembre kalo o tile 22 ma san 2025 kelen o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ninnu ka wulikajɔ an'u ka sɛgɛsɛgɛli ka ɲɛsin nin kelenna saba bɛɛ lajɛlen ma wa a bɛna kɛ sababu ye fana maa minnu gwɛnna ka kɔn olu ɲɛ dɛ i n'a fɔ min ye général Abbas Danbɛlɛ ye ani général Nɛma Sagara o y'a dɔn olu fana sigakɛliw la k'a fɔ k'u tun b'a fɛ ka fanga dafiri wale dɔ ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga o ɲɛmaw ma wa n'i y'a lajɛ maa saba u ka gwɛli bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye i n'a fɔ n da tun la cogo min na colonel major Kasum Goyita ale ye sécurité d'état o ɲɛmaa kɔrɔ ye wa ale ye o ɲɛmaaya kɛ maa min ka waati la i b'o dɔn wa cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ cɛkɔrɔba n'o ye Bandaw ye Bandaw o ka waati de la min ye colonel major Kasum Goyita o kɔni sigakɛla la k'a fɔ k'a tun b'a fɛ ni ka fanga dafiri kɛ o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye Mustafa Jakite ye ale fana i b'a ye k'a fɔ a yela fɛn dɔw la minnu kɔni ni sɔrɔdasiya ani finitigiya u n'o taabolo bɛ ɲɔgɔn kɔ la fɔ nka n'i ye ninnu ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ min ye nin officier belebele fila ye colonel major Kasum Goyita ka taa se min ye colonel Malik Sisoko Fode Malik Sisoko ale ni Goyita olu ka ko kɔni hakilinaw da la ni ka ɲɛsin a ma ka bɛn décembre kalo o tile 22 tɛmɛlen ma san 2025 nka min ye novembre kalo tile 27 ye san 2025 kelen o kɔnɔna na min ye commissaire principal de police Mustafa Jakite ale ka ko bɛɛ lajɛlen a y'a ta fɔ n'a nafa dɔn wa a ka gwɛli a ko sɛbɛntiyala ye ka bɛn o waati fɔlen fana ma nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Fode Malik Sisoko ye ale kun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya min n'o bɔra ka kɛ 2012 ka se 2013 ma Bandaw tile ayi dɛ o tɛ Jɔnkuda ka waati ninnu ka Amadu Aya ka waati kɛ 2012 i y'a dɔn o waati Jɔnkuda ma kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye wa o waati de yana a bɛ kɛ o ye dɛ maa kofɔlen n'o ye colonel Fode Malik Sisoko ye ale kun ye Jɔnkuda ka garde corps de ye o waati min na Jɔnkuda bɛ assemblée président la an kɛ ninnu kɔni u ka ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Bouakari anw ka nin jamana in Bouakari k'a dɔn n'a ma yafa caman ɲini ɲɔgɔn fɛ a bɛ gɛlɛya maa min ye président ye Jɔnkuda ale de kun ye président ye ka taama ka bɔlɔ cɛci ka dugu cɛci kabini Ala ye da diɲɛ jamana tɛ min n'a ɲɔgɔnna de la ka kɛ yɔrɔ min jamanadenw ka yɛlɛ fo palais la ka taa président minɛ ko f'u k'a fa minnu taara bugɔ e b'u dɔn a bɛ minnu a dɔnnen don ni nin kuma wulila don o don i t'o mɛn ne la dɛ ni nin kuma wulila don o don ni yafa fo jamana in kɔnɔ f'an ka sigi ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ni yafa ma ɲini ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔfɔ kɔni filɛ nin ye Bouakari n'i k'a dɔn tɔɲɔ maa caman dɔn ɲɔgɔn na min ye colonel Malik Sisoko ye ale kun ye Jɔnkuda ka garde corps ye san 2012 ka se 2013 ma yana a bɛ sugandi ni k'a kɛ Kidali gouverneur ye Kidali gouverneur ya i b'a ye k'a fɔ o kɛra novembre kalo san 2023 a kɔrɔfɔ dɔ kɔni de talola yewu ani Abbas Aga Indala ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ sa ale kɔni kun b'a la ka jamana de sɛbɛkɔrɔ Buruja o senfɛ sa a jirala k'a fɔ k'a bɛ janfa jugu la kɛla sabu ye fana a ka minɛli o ka se ka bolo da k'a minɛ k'a datugu kaso la yan i b'a ye k'a fɔ min ye a ka ko ye k'a sɛgɛsɛgɛ k'a gɛn k'a jɔ a la i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛra furancɛ min kɔnɔ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na novembre kalo tile 17 ka se décembre kalo tile 22 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ ni maa fila ka taa se commissaire principal de police Mustafa Jakite ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ta fa n'u nafa dɔn u tɔgɔ jɔsila ka bɔ l'armée o ka papier sanfɛla la garde à vue tɛ minɛ u ye tuguni sɔrɔdasiya tɔgɔ tɛ fɔ u la wa min ye journal officiel ye hali n'a sɔrɔla k'o ma pɛrɛnpɛrɛnlatigɛ kɛ a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni yanni Bilali ka buru fiyɛ sa u t'a tɛ wele sɔrɔdasiw fɛ tuguni nin ko sɛbɛn don min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Ablaye Jara a ka fasiri don o de tun kɛra ne ko la cogo bɛ di Bouakari i bɔra ka maana min bila ne kamana de bɛ guwa sɔrɔdasiw kelen bɛ ka jamanakuntigi koli maa nin b'i bololankolon ka bɔ dugu kɔnɔ ka yɛlɛ palais la ka taa président minɛ ko f'u k'a fa n'u bolo ye i k'a dɔn su 100 ma bɔ yen walima sɔrɔdasiw ma fa Bouakari Sigi Jɔnkuda ka nin ko in ne kamana guwanna ayiwa ni nin kuma in ma fɔ don dɔ la ka nin fana kuru bɔ yen a tɛ ɲɛ a ka gɛlɛn
Bɔnsiriki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Yusufu si sɔgɔ Yusufu ko a ko dɔ fana bi sen na Bɔkari i k'a dɔn kɛlɛ Asimu Goyita a k'i janto a ka jateminɛ kɛ nin ko in dilali a k'a kɛ ni hakili ye n'o tɛ u ye sɛbɛn min dilan ka taa d'a ma Bɔkari i k'a dɔn sɛbɛn nkalon de ka ca sabula ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye sɛgɛsɛgɛli wari dunba kule dɔ kɛra jamana in kɔnɔ u ko min ma ayiwa affaire n'u k'a ma ko paramu ambreur Bɔkari min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin marifaw u sanna waati dɔ la ani minɛn dɔ sanna maa minnu dɔgɔ b'a la k'u ye sɛrɛya ye Bɔkari k'a dɔn civiliw b'a la ayiwa sɔrɔdasiw yɛrɛ b'a la a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko nin ko in kan ka jɛya ka ɲɛfɔli kɛ sabula min ye sɔmi ye o kɛra k'a fɔ nin ko in Bɔkari k'a dɔn a nkalon de ka ca kosɛbɛ sabula minisiri kɔrɔ dɔ bɛ min ye nafolotigiya minisiri kɛ Cɛnan Kulubali i k'a dɔn Saratugu kun y'a wele ni ka taa ɲininka Bɔkari k'a dɔn fali yɛrɛ sɛgɛ kɔrɔ ka sababu kɛ mun ye Cɛnan Kulubali ye kuma dɔw fɔ a ye jate dɔw bɔ Bɔkari k'a dɔn hakilina dɔw bɛ yen olu nana bɔ Bɔkari i k'a dɔn mɔgɔw ko yalima nin fɛn min filɛ nin ye nin tɛ nkalon ye wa yalima ko gansan tɛ wa yalima nkalon de taara ka da maa dɔw la wa minnu kɔni maa min u yɛrɛ maa bɔ Bɔkari sabula sɛgɛsɛgɛli in kun fɔlɔ kɛra maa min fɛ Bɔkari k'a dɔn maa dɔ don min kun bɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ Bɔkari ale de nana wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɛbɛnkura ninnu dogo ni ka taa di jamanakuntigi ma i dun bɛ Asimu Goyita dɔn Bɔkari n'a fɔra ko maa ye dɔrɔmɛ 1 dun Asimu tɔnsi bɛ wuli sabula jamana ka kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen dama ka jamana sɔrɔ la o de Asimu ka tila ye nin kuma in bi fɔ Asimu ye don min maa min ye nin fɔ i y'a dɔn de Madame Bintu Kamara min kɛra minisiri ye courant minisiri Bɔkari ale de ye rapport in kɛ rapport in kɔni maa si t'a dɔn Bintu Kamara ba Bintu y'i banba fɛn min ni fɛn min kan ka na rapport in sɛbɛn Bɔkari k'a dɔn a taara maa minnu nin don nin ko in na k'olu kɛ maa ye minnu ye sonyali kɛ minnu ye nganamu kɛ minisiri kɔrɔw b'a la Bɔkari k'a dɔn ayiwa armée jalatigi kɔrɔw bɛ yen min ye jamana ayiwa civil min ye kadiriba dɔw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ b'a la Bintu y'i banba mun de kan ni ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ a jubaju dɔ bɛ se ka kɛ hasidi yɛrɛ ni ɲɛngoya de ye ka sababu kɛ mun ye o de jɛlen bɛ a donnama in kama Bintu i k'a dɔn a bɛ Asimu nagakɔrɔ i k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na conseiller Bɔkari o de ye bilali sira ani hakiliw ni k'olu jagabɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o ta k'a lajɛ maa damadɔ bɛ Asimu kɛrɛfɛ Bɔkari ni Asimu m'i janto u la u laban o laban u b'a da don kuma na a ko n'i ye consultant ayiwa Abdala Yatara ka kɔrɔfɔ ta o kɔni y'a jira k'a fɔ rapport min kɛra nin ye Bɔkari nin rapport kɔni man ka sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ nin man ka lajɛ sabula rapport sen t'a la bolo t'a la ju yɛrɛ t'a la koyi a ko n'o tɛ n'a sɔrɔla min ye jamana ka service da minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɔrɔ i n'a fɔ vérificateur général contrôle général des services publics min ye inspection des finances Bɔkari k'a dɔn n'a sɔrɔla olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a sɛbɛnfura bɔ k'a bin a sɔsɔli bɛ se ka kɛ maa bɛ ɲininkali kɛ yalima u y'u banba mun ni mun kan Bɔkari fo conseiller spécial jamanakuntigi ka conseiller spécial o de ka Ala minɛ ka taa nin sɛgɛsɛgɛliw nin kɛ a y'a bolo mada mun de kan ayiwa mun ni mun de b'a bolo min ye dalu ye jango maa minnu ni maa minnu tɔgɔ b'a la Bɔkari i b'a ye k'a fɔ keleya b'a la hasidiya b'a la juguya b'a la ɛlɛn ni ninnu mɛnna hɛrɛ la nka ninnu do a tiɲɛ jamanakuntigi yɔrɔ i k'a dɔn o waati de sera jɔn de y'o to a cɛ Bintu kɛ ale de sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ɲumanna ba Bintu wa ba Bintu kɔni salikurunin bɛ min de la ayiwa ba Bintu ye ko sɔrɔ koyi nin ko in kɛ Cɛnan Kulubali Cɛnan Kulubali k'a dɔn cɛkɔrɔba ɲuman kuma min n'a ni kiiritigɛlaw ɲɔgɔn ye Cɛnan kɔni y'i da don kɔrɔfɔ la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a woloma ni ka ɲɛfɔli kɛ kiiritigɛlaw sina ka bigi ni papier bila ka cɛman lajɛ ten nin bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn e k'a dɔn ba Bintu b'a fɛ k'an da don kuma na koyi Bɔkari o yɔrɔ bɛɛ kiiritigɛlaw ko o kuma Cɛnan Kulubali e ka taa so fɔlɔ Bintu bɛ mini a y'a minɛ ka na n'a ye an k'a ɲininka
dalu min ba lega babidu kamar la kate ha kamar aywa babidu se ngoni akani muso ro bay bi jengo kera barai ale babidu gele de ma fogo taji bala ga shwe edem na ai akwani aka ko kwani ala de bi faraka sa boy mana wula ba gele gelaraw agila hera ta boy hera doublé wa aywa ngata wa gari pasiri ba ko oroni be kiritigala ko foka binu de yoronyina mana ke dingo dinga kono aye ni zebeni dalami ala ite sange ngafenye fo mtoro ay kosoro aya nyino ay kosoro aya nyini c'est de femina buru de femina ni yo sebe ka to di jamana kunima asimu dunde tulonge do ya do yo kosoro ni mana dafa azimi kwa ingalo diga azimi wena toro mtoro bla tibi tabala jisu nyogoro mai mani vinko danga se kotigi ni sikata ala de angara ngalo da nywana Wagari fasiri ba ko kika do kritikala ko e kuma to luda o kuma aye babidu kamara wele akana jona ni ndalu yin ako dama aiwa sebenekela dira sa ka fa rapport min woni ngera fe bogar sirki ikado ma chama ngoni nyaayi ikado akalo ani abgana mungana mu dikata sabula korofo invo asimu goita babidu fe asimu ikado ma atipuma minganga minge jamana ngono eleni alebe bele jile ka bara asna ka sebe bura indati adana basumale kata di pol économiquement bogar sirki opma min zeka sera kana dinama weni o ka nyanyini aka kunguna nyanya bonwana boasiri ko de nyini dodu sebene kala ko akoko imbala nimbe abi wati jambo sebla korofo invo boasiri ki ka don ma do ko ni be uluti jamana ngono o minu zoro la kamine olu chama bi kasola so asi gelatigi do bala boasiri ka afrika don ni mina ni gela chama de na nyema bonwana na nyefora ka nyedon boasiri ki ka do angalo no nana jo opma mawo mabala ka fa foro de wardu boasiri ki ka do kanga wele jamana fe ninga yafa delu fe sebla jamana de nyumondo a chaman bala minu nye furuba chenge kanye minu nye jamana imbara ke kanye boga siriki ka do iba so ngalodu nga boga siriki ka do sharatugu demse ka sege min nye jatu ye ninga bo ko ngana ke juru sarai akana ke karsa ere mena heraka amba fe ka bwala sa juru ka kala na kero ebe boga siriki ka do jamana indi lafiya sebene kala jira ka fo min woni jamana sharatigi folo min me sharab bekuna min se ka shara sinzi o ye asim goitai bogasirge asim goita kanga lajelike ka jetimneke ka ye ka fo yalma ni zebe mura min dira manne angalo de kacha na tiye yalma alere kanga munge bogasirge ka do jokwala karsa ni karsa ikado ama fenge ha opma nere de jamana kundiga an ya fa nyini na bi yoro me aina aka barake bogasirge ko ni jamana kundiga sera ko ke o ya dama tapmai bogasirge walma na ko sharatu ma ay kirin diga anye binani ma sharatu fana ka do ka fo sebe mura yin ikado joze mbatala anamara de kacha bogasiri ko olu fana ku ka kinye jala bo ka bi akika do jamana ndo bi ja abina ni ben ni kilenya ni ngo senzi jamana do ni nywanje bogasiri ka abina ni hakili nyumanye ni ngunye sebenye anye mimbo alternation kono aka bi boli la mo do wara alternance ambe ufo kote yoro mi ntali ga di mai ni chila yete timi ibitelia ni ndaga do ni sabambe bo sabam no ko ko le flambeau lu fana ya soro ministre so mi no nyeshimbe kene ko ma ko kapno fun disraka ya sebe ko laje ko te ko dubla ka sala da wuliye colonel major Asab Bajalo Eture anga ministre mi no nyeshimbe kene ko ani adama dia be sika do bala ko ni ya taka laje ngomuram sudu atonga tasa suma be mo mana jamana ngono Brian oyi walma balma oyi Jawara est mouillé. Je t'ai posé une question. Jawara est mouillé. Et toi, tu es ma dogani muso est mouillé. Et quoi, bien, Karbama, Hadni Jalatido, Bramsodo. Et ta famille de ça. A famille, washu, canal la ministriana. Bajolo, il n'y a pas là à Befourbunyade. Shuwoshu yaro marakaw fe shuwoshu bashi ni nona de bi wa shuwoshu ara de bi do gwala ka bashi yeleke ange bajolo boni isero danga mdi bashi duyi de ana nono nam me etai ni ntonte nakariya edude ni nanda wolo na iwa nam
min ye an ka san yɛlɛma min n'o baaraw bɔla ka kɛ kɔsa in na 31 décembre tɛmɛlen san 2025 i b'a ye k'a fɔ laadaw o latilenna ministre de la santé développement social fɛ colonel major Assa Badialo Touré a n'a nɔfɛmaw i n'a fɔ laadalako la san kuncɛtɔla tile 31 décembre kalo u bɛ munumunu salo kɛ minnu ye lapitanisow ye minnu bɛ a ka ministre so ka danganiya kɔnɔ a bɛ munumunu salo kɛ a yɔrɔ dama dɔ la i b'a ye k'a fɔ ɲinɛnsan da munumunu salo kɛra sigida 4 na ka taa se 5nan ani 6nan ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin taabolo ye laada a sɛbɛkɔrɔ latilenna wa min ye baara fɔlɔ ye a ka taama a kunfɔlɔ y'a ta ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o de ye sigida 4 na Lafiyabugu CCRF i b'a ye k'a fɔ colonel Assa Badialo Touré a n'a ka délégation o kɔni taara zole da yen kɔnɔna na ka se k'a kow lajɛ o lajɛlen kɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen ni ka o laraw ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ garde la a donni kama ka se k'u ka taabolo lajɛ u bolo minɛn minnu yɛrɛ dila CCRF ninnu dɔw ma faaba kɔnɔna na yan o ni munumunu salo senfɛ k'a lajɛ minɛn ninnu b'a la ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na o taabolo bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ a fɛ a yɛrɛ ɲɛ ka da a kan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Lafiyabugu maternité i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama novembre kalo tɛmɛlen san 2025 i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye i b'a a ye baara dɔ nun don ni ka o cogoya da ko programme présidentiel d'urgence hospitalière min kɔni sigida 6nan a 6 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen min ye CCRF ye o bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma ka kɛ lapitanisow ye k'o kɛ lapitaniso belebelew ye wa o taabolo minnu bɛ senna min ye sigida fɔlɔ kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn min ye baaraw ye o bɛɛ senna i n'a fɔ médecin colonel major Assa Badialo Touré a y'a fɔ cogo min na a kɛlen kɔ ka t'i ɲɛ da baara ninnu kan u b'a la ka kɛ cogo min na a n'a fɛnw boloda bɛ cogo min na n'o fana bɔla yen min ye sigida 5nan ye i b'a ye k'a fɔ a sela yen fana o 5nan in kɔnɔna na e ko a ma taa bɛn ni wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o kɛra tare ye an balaka 2 olu kɔni u y'u yɛrɛ masɔrɔ dɔw ta o kɛra musomanin ye dɔw ta o fana kɛra cɛmanin ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na wa ministre yɛrɛ fana taara dɔ fara nisɔndiya yanga kan k'u sɛbɛ kɔrɔ fo kosɛbɛ bawo nɛgɛ kaɲɛ gansan n'o ye minuit ye o nana gosilen an bɔlen 2025 na ka don 2026 kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye nin musomanin ni nin cɛmanin ye olu kɔni quartier Mali o lapitaniso n'o ye CCRF ye o kɔni olu kɔni nana diɲɛ kɔnɔ wa a kɛra sabu ye fana min ye colonel major Assa Badialo Touré ye a ka se ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin minnu bɛ baara ye n'o dɔgɔtɔrɔw ye k'u fo u ka baara n'u ka wulikajɔ la u ka denguli kɛra e bɛna saga de san wa ne ye ɲininka de sa denguli kɛra wa le premier kɔni o bangena le premier bien le combien le 6 c'était le 5 ye wa le 6 cogo di n'an ko cogo di e n'an ko bien le 5 di le 5 janvier bien le 5 ya i b'a fɛ ka dɔ giri wa ayi MCA ye hakili bɔ fɛn caman kɔ maa ma ye 2 semaines kɛ dibi la i bɛ ɲinɛ bien le 5 ye n'a sɔrɔ u ka y'a dɔn ne hakili kɔni bɛ na n'u ka denguni ma kɛ n bɛna fɔ denfa ni denbaw ye u kan ka min kɛ musomanin u k'o tɔgɔ da Badialo la cɛmanin ninnu u k'olu tɔgɔ da Assimi Goïta la ayiwa cɛkɔrɔba kuma don nam min ye quartier Mali CCRF ye a ye k'a fɔ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni sabati bɛ o lapitaniso o dɔgɔtɔrɔw fɛ walasa min ye maa kɔfɔlen ninnu ye u bɛna don hɛrɛ la cogo min na u ka se ka bɔ hɛrɛ la ten ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye sigida 6nan ye Sogonikɔ CCRF min ye colonel major Assa Badialo Touré ministre de la santé développement social a ye munumunu salo kɛ yen fana na u y'a lawula kama banabaatɔ dɔ ka na u ɲɛnɛ ni nana i bɛ fɔlɔ yɔrɔ min na n'o ye bureau des entrées i t'a n'o ye jamu ka taa se i ka lahalaya sugu bɛɛ lajɛlen ma olu talen kɔ i kan ka taa yɔrɔ min na bana min bɛ i la walima jangoro min b'i la o kan ka furakɛ unité spécialisée min bɛ o tugula o banabaatɔ kɔ ni k'o dɔ ma fo a se yɔrɔ la walasa a baara ninnu bɛ kɛ cogo min na urgence n'o de ye ka teliya ta ka banabaatɔ gwɛlɛ ni ka o sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛla fɛ a n'a ka délégation wa n'i y'a lajɛ a y'a jira fana
fana k'a fɔ baara minnu b'a la ka kɛ sigida 6 n'a 1 na bɛɛ lajɛlen CSRF kɔnɔna na n'olu de bɛna yɛlɛma ka kɛ lapitaniso belebelew ye n'an b'u wele ko centre hospitalier i b'a ye k'a fɔ ko baara kɔni su t'a la tile t'a la baarakɛlaw olu kɔni bɛ baara la su tɛ a la tilefɛla tɛ a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a fɔr'u ye a ka kɛ ka bɛn kalo 12 kɔnɔna na nin lapitaniso n'o ye CSRF ye sigida 1 na bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka lapitaniso sɔrɔ ka baara ban ka bɛn ni san 2027 ye n'i ye nin ko ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ministre n'a ka délégation o ka nin munumunu salo kɔni dara kuncɛ nɛgɛ kaɲɛ 1 waati n'o ye 1 heure du matin maa bɛ se k'a fɔ sa min ye colonel major Assa Bajalo Touré ye a bɛ baara min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen tilelen don wa min ye majɛ bɛ fa minnu fɛ a y'a layiru di baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kilenna fana ma k'a fɔ a na fɛɛrɛ ɲini u la waasa min ye wulikajɔ ani jamanadenw b'a fɛ u ka kɛnɛya cogo min na an'u ka furakɛ sira telima minnu fɛ o minɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ waasa ɲinifɛnw o ka kɛ sɔrɔ fɛn ye nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ flambeau kɔnɔ ka jɛ ka sɛbɛn u ka fasiri don e ko Bajalo tilala nin don 31 jours fo 1 heure du matin ni de ye tiɲɛ ye a don de an mɛnna k'an ka basi kɔnɔ ja tun bɛ faso ka baara la Buhari i tun ka tesara premier min an ka segin ka na Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tuba tukara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Y Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Yakuba ko a ko halisa an fɛɛrɛ min n'a bɛ wele ko affaire paramount i y'a ta k'a lajɛ e ko nin ko in a tɛntɛn tɛ ni ka taa n'a ye chambre criminelle la cour d'appel o ɲɛkɔrɔ wa i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fasiriba n'o ye Y Dumbuya ye a ko min ye tile 2 ka tugu ɲɔgɔn na min ye anw ka nafoloko ani sɔrɔko o ministre kɔrɔ ye n'o ye Cɛna Kulubali ye jɔn bɛ se ka to i yɛrɛ ma k'a fɔ k'i bɛ taa ŋanamu walima sonyɛli kalo ni k'o ta k'o da Cɛna Kulubali n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a kofɔlen a bɛ suganti donni min kama ka bila jɔyɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen y'a ka jɛlenya kofɔ bɛɛ lajɛlen y'a ka tilelenya kofɔ wa dɔn bɛ ni taabolo min ye o de ye forobafɛ o bɛ se ka kana cogo min na Cɛna Kulubali a ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma nka ka nin bɛɛ lajɛlen de mana nɔfɛ ka tila ka taa fɔ tuguni ko Cɛna yela filibantiya ko la jɔn ko ala k'a ko k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o de ka ɲi min ye rapport min n'o ye enquête ye sɛgɛsɛgɛli n'o ta la ka ɲɛsin ni affaire in ma n'o ye affaire paramount ye n'a ko kɔni dɛndɛn bɛ ka taa n'a ye cour d'appel o chambre criminelle o juge ɲɛkɔrɔla la hali n'a sɔrɔla kiiri ma tigɛ fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw kɔni bɛɛ senna Cɛna tile 2 ka tugu ɲɔgɔn na u b'a ɲininka cogo min na juge dɔ mana ta o b'a bila dɔ wɛrɛ bɛ a ta k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka Cɛna kɔni y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ dabaliya b'ale don bawo maa min kɔni ye nin sɛbɛnfura dilan n'o ye nin rapport in ye k'a fɔ k'i na maaw to a de nɔgɔ rapport in dilan dɔ la senfɛ k'ale bɛ se k'a fɔ sa ko rapport in ko kuma fɛn fɛn b'a kɔnɔ ko kalon don ko bawo k'a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ rapport in dilanna maa minnu fɛ ko kɔrɔlenko la n'a rapport bɛ dilan ta ni sɛgɛsɛgɛli de don maa minnu bɛ yen n'olu ni siga kɛn bɛ u la u bɛ wele k'u ɲininka u ka hakilina an'u taabolo la o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko nka ko rapport in dilanna k'a ban ko in bɛ olu minnu yɛrɛ kun kan u ma wele k'u ɲininka n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ a hakilinaw ni kɔrɔfɔ b'a la ka munumunu wari min nɔfɛ o de ye miliyari 11 ye sefa wari n'o de ye nin affaire paramount ye wa ka taa lajɛ fana sugubulon a bɛ tɛmɛ donni min kama n'a donni kama fana ale de ye ministre de l'économie des finances ye sɛbɛnfura fɛn fɛn bɛ yen ni sugubulon ni jamana kan k'a latɛmɛ maa wɛrɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ walima jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛnfura fɛn fɛn tɛmɛna ale ka bolo kan a bɛɛ lajɛlen ye sugubulon sariyaw ni ka o bɛɛ labato kelen-kelen wa sugubulon labatolen a tɛgɛnɔ bila la bawo sɛbɛnfura ninnu i t'a a tɛgɛnɔ bila fiyewu f'i k'a kɔnɔ ko kalan jamana ka bɔ b'a la walima jamana ka bin b'a la i b'o bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bawo ni tɛgɛnɔ bilana gafe min na i n'a fɔ olu filɛ nin ye nin kɛnɛ min kɔnɔ nin ye jɔn ko ala n'a sɔrɔla i jɛlen tɛ e tɛ se ka kuma nka k'ale bɛ kuma a kan kɔrɔ talen a kunna wololen a wasalen k'a sabu kɛ min ye nin miliyari sefa wari miliyari 11 ye n'i y'a ta k'a lajɛ a sugubulon bɛɛ lajɛlen tɛmɛna jɛlenya kɔnɔ wa min bɛ fɔ anw ka cɛmancɛro fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goyita k'a k'i cogo dɔn nin rapport in na rapport in a ko u ka segin a kan k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ tuguni n'o tɛ olu ma ɲininka o dalakan na dɛ sɛbɛnfura in n'o ye rapport a dilanna de ka olu wele ka t'u jɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka sɔrɔ o sɛbɛkɔrɔ ɲininka k'o taabolo min filɛ n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye sud africains ka nin société belebele in ye o yɛlɛma société a bɛ to
k'a yɛrɛma ka nafolo minɛ ka tila ka ban k'a fɔ ko a tɛ laɲini minnu kɛla ka ɲɛsin société ma k'a fɔ k'a t'o ɲɛnabɔ wa k'a ko k'a bɛ gɛlɛya bawo miliyari 11 CFA wari min ye blindé type maraudeur ye o 36 o de kun laɲinilen don o de bɛ sugubulon gafew sanfɛla la wa min ye blindé 8 ye olu dila ka ban a tɔ min bɛ yen dɛ min ye wulikajɔ ye ani sɛgɛsɛgɛli o t'an bɛ ka ɲɛsin o de ma wa min ye société in fana ye olu y'a jira sa k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw la ko nafolo k'a bɛɛ lajɛlen cila société in tɛgɛ kɔnɔ ka ban a b'u ka comptes la wa bawo min ye BMS ye nafolo in a bɛ bɔ faso Maliba yɔrɔ BMS de juru la ka taa di nin société in ma Sud-Afrique o y'a jira fana k'a f'u ye wari bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ma dan o ma maa wɛrɛ bɛ yen o sɛbɛkɔrɔ ɲininkana n'o ye colonel major Abdul Wahab Touré ye a donni kama i b'a dɔn ale ye furancɛ min kolongolo nin baara in hukumu kɔnɔna na wa dafu de kun don ministère des anciens combattants na ministère de la défense la 2017 san 17 a y'o baara boloda ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin taabolo ye jɔn ko ala k'a bɛɛ lajɛlen jɛlen don k'u ka taa société paramount min n'o filɛ nin ye Sud-Afrique kɔnɔna na u k'u ka gafew bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen jɛlen don u ye wari bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u y'a jira fana k'a fɔ wariw sela olu ka compte kɔnɔna na o wari minnu donn'u ka compte kɔnɔ n'a fɔra ko wari k'o tilala ka tunu tuguni jamana wagande kɔnɔna na yan ko yalima ko o ko k'a bɛ ɲɛdɔn cogo di min ye fasirikɛla ye n'o Y Dumbuya ye l'indicateur du renouveau kɔnɔna na o kɔtɛ i ka wulu n'a y'a n t'a si dɔ minɛ n'an k'a si filɛ o bɛ tile gan i la min bɛ fɔ anw ka jamana marabaaw ye jɔn ko ala dunkojuguya kɛlɛli o ka d'an bɛɛ lajɛlen ye dunkojuguya a ka kɛlɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman jamana a wagande bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ cogo min na sonba kule minnu bɛ yen olu ka sugu dɔntigɛ ka da u bɛɛ kuncɛ la ko nka ko maa dɔw bɛ yen n'i ye olu cɔgɔ nɔgɔ k'a sɔrɔla u ɲin tɛ a la u ma min u ma bɔn jɔn ko ala k'a ko k'a bɛ tila ka kɛ maloya ye kɔfɛ a bɛ maloya nin ko ye sɛbɛn ko n'a y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumbuya a ka fasiri don Boubacar i bɔra ka banque dɔ tɔgɔ fɔ min ye BMS ye BMS in bɛna don min jamana in kɔnɔ n ye dɔ dɔn a na o Boubacar maa fɔlɔ-fɔlɔ min ye banque in sigi sen kan n'a kalifara ma Babaliba Filajɛ Boubacar k'a dɔn kabini banque in sɛbɛnnen don papier la n'a bɛ yaala mɔɔw da la a ye na an bɛna banque dayɛlɛ n'a bɛ yaala Boubacar a bɛ taa tilefana dun dɔ fɛ yen a bɛ surafana dun dɔ fɛ yen ka na soden Zabata danganda la Boubacar ka yen kɛ siège ka laban ka na wolo i k'a dɔn siège belebeleba den na o bɛ sɛbɛnfuraw la o BMS a siège min filɛ ACE kɔnɔ a ɲɔgɔnna banque jumɛn bɛ yen a tɛ yen a ka dɔgɔ a bɛ bɔ yen don min miliyari 100 warijɛ fo n'a cayar'o ye a taara k'o to banque kɔnɔ ayiwa ni nin kadiribaw ni nin ɲɔgɔnna y'u sɔrɔ a kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini Boubacar ne bɛ n pan bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le focus a boliko 319 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Bakel o Bakel ko a ko ngana dɔ welela Boubacar min ye Ba Masa Sisɔgɔ Ba Masa Sisɔgɔ ale de welela ka sigi fɔlɔ min ye kiirisoba ye i k'a dɔn ka k'o ɲɛmaa ye magistrat Ba Masa Sisɔgɔ a nomina président intérim Cour suprême du Mali Boubacar a ko nin ko in maa min bɛ Ba Masa dɔn a ti bali maa na sabula mɔgɔw sigilen don n'a ye k'a fɔ ani jɔyɔrɔ ka kan min yɛrɛ tɛ nin ye koyi sabula kiiritigɛla min don Boubacar k'a dɔn a ye baara in ɲɛɲini sabula kabini a sifin min ye kalanbaw ye i k'a dɔn de kɛra sababu ye bi ka se sabula n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dossier girimanbaw ye ale de y'olu fɛsɛfɛsɛ ni ka woloma ka bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrim Boubacar ka avion saniko minɛn minnu zana ale de sɔnna k'i waa da la ka sɛbɛnfura ninnu woloma k'a kiiri kɛ ka taa gun Boubacar k'a dɔn n'i y'a mɛn i k'a dɔn magistrat Boubacar k'a dɔn a bɛ ngana de kɔfɛ a n'hakili juru cani min ye Ba Masa ye san 1995 Ba Masa Sisɔgɔ i k'a dɔn a nana wulikajɔ bolo da san 30 bi Boubacar k'a dɔn a bɛ nin baara in na a ye walanfɔlɔ ta i k'a dɔn ENA la École nationale d'administration e yɛrɛ ma yen kɛ de anw y'a sɔrɔ a cogoya yɛlɛmana o aw b'a kɛ tuma min a fɔra cogo jumɛn faculté des sciences juridiques o y'a sɔrɔ a nafa banna o a ma ja ne kɔni o diplôme kɔni bɛ diplôme jalani don Ba Masa ninnu da de ye diplôme yɛrɛ ye Boubacar a k'i k'a dɔn min ye ayiwa ENA ye ani maîtrise bɔra ye Boubacar k'i k'a dɔn o k'i bɔ yen master droit privé université de Strasbourg la hawala wala quwwata illa billah lazim kala da ye Strasbourg
Faransi n'i bɔra yen ka ban a banna o wara dɔ bo bɛ kɛ ka dɔ wusu o anw sɛgɛnna yan don o don ko faculté des sciences o ma bɛn e ma wa i bɛ se k'i comparer nin na an ka taa sa i ka kuma a ko k'i bɔ yen baara daminɛ a fɛ a ye baara in dabɔ Kitade sabula a ye san 4 kɛ Bɔsiriki min ye juge d'instruction i k'a dɔn a labanna k'o kɛ Kucala ka san 6 kɛ a labanna tun i k'a dɔn sarakisɛ a bolofara fɛn o fɛn bɛɛ jamana in kɔnɔ a tɛmɛna caman fɛ juge de paix a compétence étendue min ye yɛlɛmana ye Bɔsiriki a labanna tuguni min ye conseil supérieur de la magistrature i k'a dɔn a ye waati kɛ yen o de laban nana kɛ wulikajɔba ye fo min kɔni nana kɛ sababu ye k'a ka ko yɛrɛ da yeelen la Bɔsiriki nin kamalen Kaɲɛba ka den do min ye Kayi mara ye ba masa Sisɔgɔ Bɔsiriki i k'a dɔn ani fɛn o fɛn gɛrɛla ɲɔgɔn na walima u ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'a jira k'a fɔ jɔnkala kamalen kɔni i k'a dɔn sariya dɔnni a ye bɛɛ lajɛlen sigilen kun don n'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ saritigi ye o yɛrɛ k'i bɔ yen lycée dugukolo kɔnare Kayikaw bɛ yen Bɔsiriki k'a dɔn a ye kalan kunfɔlɔw kɛ yen Bɔsiriki kabini o don min ye jugeya ye i k'a dɔn sɔmi kɛra k'a fɔ nin kamalen laban o laban i k'a dɔn a ka tilennenya a n'a bɛ tubabukan fɔ cogo min sarakisɛ kɔnɔ i k'a dɔn a wasalen don Bɔsiriki n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye dɔnniya ye o sɛnɛna i k'a dɔn kunkolo sɛbɛn na kosɛbɛ Bɔsiriki o de kɛra sababu ye kiiriba min dɛmɛna jamanakuntigi kɔrɔ ka ayiwa avion sango ale de y'o kiiri marifaw ani minɛn min sana sɔrɔdasiw ye ale de y'o kiiri Bɔsiriki n'a ye kiiri kɔni fɔ ka bila yɔrɔ min a ka ca Ala fɛ maa caman b'a la i t'i da don a la min ye Bamasa Sisɔgɔ a ka wele ka bila Cour suprême sanfɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn sigi kelen kun don n'o ye wa maaw sigilen donna ye k'a fɔ a na ko wɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ min tɛ nin ji min ye ɲɛmaaya la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ focus kɔnɔ a ka bi bɔli la anw ni Bamasa Sisoko anw de bɛ se ka baro kɛ n'o tɛ e ni ne ka baro kɛ e t'a dɔn k'a lalatigɛw don wa kana siga kana siga o la fiyewu sur quel plan sur quel plan sur le plan juridique juridique moi je ne suis pas juridique désolé malheureusement ne tɛ foyi dɔn o la donc kana tun fɔ k'i bɛ to k'o ko maana i ka nin plan juridique nin de y'i se kasobonba la c'est ça le problème donc n bɛna n ka yafa n b'a sama ka bɔ yafa o tuma n t'a fɔ bilen n t'a fɔ bilen n bɛ dugawu de don sisan e ka taa turu cɛ n m'a sigi e ten yafa ma tu me parles de juridique ne e y'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ in na n ka jɛ n bɛ sɛbɛnni kɛ dɔrɔn de d'i ma e ni jɔn se don wa ne ma kangari da yan o fana na o na n'a bɛ kuma na je connais mon droit n kalanden don ne ye nin école so in kɛ n ye nin formation in kɛ n'o ne ma kalan ne kalan tɛ koyi nka i na kungo sɔrɔ min ni maa kalanbali t'o sɔrɔ Boubacar waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a bila écran géant sigi i k'a dɔn dukɛnɛ na i k'a dɔn minfɛn bi yan jiw bi yan boisson bi yan mɔgɔw kana balontan lajɛ an fɛ ninnu b'a maana bamanankan na ji bɛ yan o tiɲɛ mais boisson bɛ yan ayiwa u bɛ boisson di koyi a bɛ di kɛ nka kana k'i b'a fɔ n'i nana dɔrɔn i bɛ dɔ salo ka taga dɔ bɛ d'i ma dɛ funteni mana bɔ u b'a de ko burapele ninnu labɛnnen don a kama o Bois Jabate il a mis je crois tous les trucs à l'air porté pour que a bɛ se ka ja cogo min surafanato m'a dun min ye ayiwa anw bɛ segin ka na jɛmukan min n'an ka ma bamanankan ka n'o boloda Ahmed Jakite kumara k'an jaw ta Mamutu Suruni ale tun bɛ fiɲɛ tulukalaw la e ni ne Sɛbɛnkɔrɔ tila ni ɲɔgɔn cɛ a k'an bɛn sini Sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ an bɛ y'o kɛnɛ kan masha Allah olu fana lakali wa salam